سيد محمد الشيخ الغزواني حصل على Gazwani a fadencɛ Biram Da Abe jɔnyajuru tigɛli kɛlɛbagaba ne a ka jaabiw bɛnna 222 ani dɔɔni ma dan sibiridon kalata ninnu na ka da kalata labɛnni cakɛda seni ɲɛmɔgɔ Da Ould Abdel Jelil a ka laseliw la kunnafoni sɛnsɛlaw ye. Biram Da Abe ye laseliw kɛ karidon na k'a fɔ ko ale tɛna sɔn seni ka jaabi bɔlen ninnu ma kulu min n'a bɛ fangatigila mɔgɔw sagoya la a ka fɔ la. A ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko kofɔli kɛra fɛn dɔw kan minnu ni kalata hakɛw tɛ bɛn. Tawasu ne ale ye silamɛ tɔnkulu ka cɛbɔ ye fanga garadabaga kulu fɔlɔ wasabulon kɔnɔna na ye jɔyɔrɔ sabanan minɛ ni 112 ani tɔrɔmɔɲɔ 78 ɲɔgɔnna jatew ye ka da kalata jaabi bɔlen ninnu kan. An ye an seko damayiraw kɛ yaasa ka kalata latilenninw kɛ wa a ɲɛna an bolo fɛnɛ seni ɲɛmɔgɔ ka laseli la. Kalata dɔnbaga lajɛw ka sɛgɛsɛgɛliw tun ye sɔrɔdasi ɲɛmaba ani u ka lakana kotigi ni gaɲe kofɔ kalata tako kelen senfɛ ka da u ka politiki kulu ka fanga kan Moritani. San 2019 jamanakuntigi ɲini kalataw la fanga garadabaga politiki kulu dɔw tun ye kofɔli kɛ kalata kɛbaliya ɲumanw kan min kɛra wulikajɔw sababu ye a waati la. Moritani jamanaden 5 jatew ye kɔlibagatɔw ye. Hakaja, tajiw ani dugujukɔrɔ mafɛn nafolo caman bɛ jamana bolo. Kalata ninnu yɛrɛ kofɔw senfɛ Gazwani tun ye layidu di kɛ k'a bɛna jamana sɔrɔmafɛn ninnu bɔliw siraw labila yaasa jamanadenw ani jamana yɛrɛ bɛ se ka u tɔnɔbɔ cogoya minnu na. Waati kɛrɛnkɛrɛnnen na Moritani bɛ labɛn na ka u ka gaz naturel bɔliw daminɛ sani san laban waatiw cɛla la.